B'o d'i ma, i bɛ taa. A k'o tɛ baasi ye. Nin bɛɛ la, Maduwa silamɛ don, a b'u bonya. A b'a fɔ n ma ani tanti, u b'a fɔ an den t'i ye, fantanden, mun y'an den k'i ye? Nka o n'a ta bɛɛ, u bɛ tila ka taa karamɔgɔ bara k'a ye n dɛmɛ, an den min tunna, an ka se k'a ye. Karamɔgɔkɛ yɛlɛla, a ko e den filɛ nin y'i bolo. A ko ne den tɛ n bolo dɛ. A ko walahi, i den b'i bolo. A ko ne den tɛ n bolo. Karamɔgɔ ja yɛrɛ tɛ fɛn dɔn. A k'e ko ne ka misi d'i ma, n ye misi di, k'i bɛ saraka bɔ ko n den min na, ne ma n den ye. Ja duwawu minɛ na, den min b'a bolo, a woloden don. Ala ni juguya bolo, a ɲɛ m'a ye, parce que a tɛ waliden fɛ. O don ne tile ma sa, i ko Ala ka ko cɛjuguba nin a n'a muso, u nana, u y'u ka bololanɛgɛ de bɔ ka da. Ja ɲinɛ belebele de bɛ yen. Ɲinɛ nana u ka sanu bololanɛgɛ ta ka don dingɛ kɔnɔ. O y'a sɔrɔ cɛnin bɛ yɔrɔ furan na. Muso nana k'ale ka warijɛ sanu bololanɛgɛ don. Cɛ fana k'ale ta bɛ min? A cɛnin ko k'ale ma ye. Ko hee, i ye nkalon tigɛ. U y'a siri, n'i m'an ka bololanɛgɛ bɔ, an b'i faga. Ɲinɛw y'a ta ka don dingɛ kɔnɔ. U ye cɛnin ta parakati k'a ti, k'a ti. N'u sɛgɛnna, u b'u sigi. Depuis cɛnin bɛ kule fo k'a kule k'a ban. Maduwa ko walahi, ne t'i zon ye, ne ma deli ka foyi ta diɲɛ kɔnɔ. U ko an b'i faga de, e ye zon de ye, i bɛ fɛ ka taa de. Nin warijɛ in kelen o kelen bɛ garamu 40 bɔ, a ka ca 100 000 ye. Ɛ, nin sanu in kɛni, a ka ca 100 000 ye, e ye zon de ye. Cɛnin kulera. U ye cɛnin don u ka sokɔnɔ kaso dɔ la, magasin na. U bɛ dumuni di ko kelen de k'a ma. Cɛnin fasara don o don. Ala ni waati sera, a b'a fɔ minnɔgɔ bɛ n na. U bɛ ji don kɔpuni na ka d'a ma, a b'o kɛ ka sɛ ji ta. A bɛ dugawu kɛ: e Ala, kana ne faga ni ne ma ba banna na ye koyi. Ala, ne nana k'a fɔ n bɛna fɛn de ɲini, ne ma dɔn k'a fɔ n ye kojugu kɛ. E, ne tɛ zon ye. A cɛnin sɛgɛnna fo sigiɲɔgɔnw nana ko e Fasago ani Jangi, e ye wolomuso, aw den tununna, a ye hinɛ. A ko an tɛ hinɛ. Nin sanu min talen filɛ nin ye, nin ye zonden de ye, an b'a faga de. N'a m'a labɔ, a bɛ sa de, wala a somɔgɔw ka na a sara. An ye ko bɛɛ kɛ cɛnin ye. Cɛ nin tɛ hinɛ, muso tɛ hinɛ. Don dɔ, Banana yɛrɛ dalen, a nana sigo k'a fɔ ko n'ale ma wuli k'i jɔ, ko den nin tɛ minɛ ko ɲuman na. A ja tigɛra, a wulila, a ka sigo t'a sɔsɔ. Den suɲɛ don, fatɔkɛ ye den ta don min, fini min tun bɛ den na, a y'o ta, ani den ka bololanɛgɛ, a y'o ta. Ja o den nin a n'a fini bamuna, o bamuna tora faso la, Fasago bara. Fatɔkɛ y'a ta, a ma bamuna ta. Bamuna ni fini bɛɛ couleur kelen. Bamuna tora yen, fini tɔ, fatɔkɛ ye den n'o ta ka t'o di ba Nana ma. Nana fana y'o ta, a bɛna den ɲini. N'a ye ɲininkali kɛ, o b'a fɔ a k'i tɛ taa bɔ Fasago bara. Nana bɔra Juba fo ka na Binana. Binana ye dugu de ye. A ko n bɛ n den de ɲini. A u ko k'a fɔ cɛkɔrɔba cɛjugu dɔ bɛ yen, a ka jugu walidenw ma, a tɛ waliden fɛ, a bɛ baarakɛdenw tɔɔrɔ, a bɛ bɛɛ tɔɔrɔ. Cɛnin dɔ b'a bara, a bɛ fɛ k'o faga dɛ. Bɛɛ y'a deli ko cɛnin y'a ka sanu tiɲɛ, k'u ka sanu ma ye. Muso nana don so kɔnɔ, a ye ɲininkali kɛ ko ne bɛ n den de ɲini na. O ko e b'i den jumɛn ɲini na? Ko baarakɛden don. Den nin y'i to so kɔnɔ, a ko n ma, n ma, n ma. Ɛ Ala, muso kasira. Ɛ, a ko n den b'aw bolo, mun na tan? Fasago ko he, musow kana tɛmɛ yen kan dɛ. E den, an ye hɛrɛ bɛɛ k'a ye yan, ka sɔrɔ o ma hɛrɛ foyi k'a ye. A b'i fa, a bɛ si nin so ɲumanba in kɔnɔ. Ale fantan den, ale fa de y'o ɲini wa? A Ala, a t'a dɔn a bɛ ka nin k'a woloden na. Den min bɔra a joli la, n'a ye Ala deli kɛ, Ala ye den in segin a ma. Ala ni juguya dibi b'a ɲɛ la, a bɛ k'a den faga, a t'a kalama. Ja ni maa juguyara, i bɛ t'i bolo su yɛrɛ ɲɛ la, i t'a kalama. Nin fa sago in, muso ko a ye sabali, a ye den in labɔ. U ko an t'a labɔ, an ka sanu sara b'i bolo wa? Muso ye nkalon tigɛ, a ko awɔ. A ko nka a ye den in labɔ. U ye den in labɔ. O y'a sɔrɔ den ni fasara fo k'a bu da kolo kan, a galaka bɛ kɔnte. Saya dɔrɔn de tora Baduwa ye, a bɛna sa, hali ni kun t'a la tugun. Ala ni ninnu ka jugu, parce que u ko de ko n'a ma u ka fɛn nabɔ, k'a bɛ sa, u mago t'a la. Fantanden don, n'a sara, hali a balimaw tɛ se ka fɛn fɔ. Kɛlɛ man di fantan na. O waritigi ni fantan ka kɛlɛ, fantan i b'i sigi ka jalaki ni malo kɔnɔ. O don tilema, den nin kasira, u y'a labɔ, a fasara. Banana kasira. Ɛ, a ko n den, a ko walahi, ne t'i ba ye, fatɔ de y'i ta ka t'i di ne ma, i tɛ zon ye. A ko Fasago, nin den Ni mɔgɔ min ka dɛrɛmɛ tununna, a bɛ dɔgɔkun kelen kɛ ka yaala k'a tigi de ɲini. A ma deli ka doni ye maakɔrɔba kun k'a to yen. Nin den tɛ nkalon tigɛ, bɛɛ b'a dɔn n'a ka duwawu ni barika ye. A delila ka bɔ maa fila ka nafolo kan. A ye tile 3 kɛ misiri kɔnɔ, a bɛ alimami kɛrɛfɛ, a y'a tigi ɲini. Ni e ko k'o ye ka fɛn ta, Ala de bɛ tiɲɛ dɛmɛ. Ne den tɛ zon ye, nka ne den tɛ. Fatɔ dɔ de taara nin den ne ma. A ko han, e ko cogo di? Aa, Fasago a ko fatɔ jumɛn? A k'a san 14 ye ɲinan ye. Den nin ni fini min sera ne ma, o fini de filɛ. N bɛ ka den yɛrɛ somɔgɔw ɲini. A y'o fini di ba ma. Fasago ko aa Ala, e Ala, e Ala. A tora a b'a yɛrɛ kunsigi tufa. Aa, a ko Jangi. Jangi nana, k'a kɛra di? E Ala, a ko nin fini filɛ. Jangi kulera. E ne den, ne den bɛ min? A ko wa, i den satɔ fili kɔrɔ dɛ. I bɛ n'i den min fa juguya kama sanu nɔfɛ, ja woloden don. Aw ko karamɔgɔkɛ ka baara ma ɲɛ. Karamɔgɔkɛ ko i den b'i bolo, den b'i bolo, den filɛ nin ye o, e de m'a dɔn. Jangi fana y'a kunsigi tufa. Hɛ Ala, ne Jangi, ja juguya ma ɲi. Denbaw, anw y'an bolo su an yɛrɛ ɲɛ la. U girinna ka da den nin kan, Maduwa kan, jaw den don. U bɛ kasi ka nɔnɔ kɛnɛ, dumuni duman ni fɛn. Wulada bɛ se waati min, den y'i kun da, den sara. A sar'u yɛrɛ tɛgɛ kɔnɔ yen. Den nin salen, Maduwa ko ne bɛ den. Maduwa fatulen, ba nana, a k'aw ni ce, aw ni baraji, Ala de ye nin k'aw ŋaniya ye. Juguya tɔnɔ ye nin de ye o. Ala ye den in minɛ aw la de ka waju k'aw ka sabali, o y'aw ka juguya tɔ bonya. A y'o den kelen segin aw ma, dɔ farala juguya kan. Aw bɛ ka hami ni den min ye, aw ye misiw bɔ saraka la ka taa karamɔgɔw bara ka Ala deli bɛɛ kɛ. Ala ye den d'aw ma, aw yɛrɛ kɛra den sababu ye. Fasago y'i jɔ. A a ko n tigi Ala, ne kunnagoyara koyi. Ne bɛ mun ɲini diɲɛ kɔnɔ? Diɲɛ nege bɔra n na. Diɲɛ tɔnɔ ye den ye, ne ye n den fa. Ja juguya man ɲi. E Jangi, Jangi kɛ ni fa de donn'o la. O tora o bɛ kule. A taara ka taa Maduwa su de ta. A ko n den, n den, n tɛ n den bila. Maaw ye su wɔlɔki ka bɔ muso tɛgɛ kɔnɔ. A k'e kun ma nin den in fa ko zon don. Ala, a ko n t'a dɔn ko n den don. E ja juguya man ɲi. Ja ni maa y'a kɛ walitaw la, Ala b'a sara i ta la. Ala ye anw bolo su anw ɲɛ la. An ye ji bɔ waliden caman ɲɛ la. An ye walidenw dusu kasi, an y'u janfa, an y'u n'an denw bɔ ɲɔgɔn na. Anw bɛ malo kɛnɛ kan bi. An y'an bolo su an yɛrɛ ɲɛ la. Anw ti den wɛrɛ wolo fo kiyama. Den kelen min tora an bolo, an kɛra o sata ye ko ye Ala. Walahi, nin ye anw den ka denyɛrɛninya fini ye. O bɛ kɛ waati min, den in wolo waati, a kamankɔrɔla la, tɔmini fitinin 3 tun bɛ yen pour que u ka da la ko tiɲɛ don. Jangi ye den ni su bolo kɔrɔta, a ɲɛ bɛ tɔmi 3 la a den bolo kɔrɔ. Aa, dɔ farala kasi kan. Fasago a ko fɛn min tora ne ye, o ye saya ye. N tɛ nafolo fɛ tugun, n jɛra fɛn bɛɛ kɔ. Aa Ala, ja hakɛ bɛɛ tɛ kiyama sɔrɔ. Hali ne Fasago tun ka sa, o ka di ne ye ni den ka sa. Ne ye juguya in k'a la, hakili la n bɛ k'a kɛ waliden de la, o de y'a to n ye juguya in kɛ. N bɛ ka juguya in kɛ, walahi, n jigi b'a kan n ko waliba dɔ ni walifa dɔ dusu bɛ kasi n bɛ k'u den tɔɔrɔ. Ja ne ye n yɛrɛ fa, ne ye n yɛrɛ nɛni. Ala ye den kelen min da ne ye, n kɛra o sababu ye k'a fa n ka juguya. Ne kɛra yɛrɛ fa kɔlɔn senbaga ye. E kɔlɔnjugu karila ni n ye. E ne balimaw, aw ma denba juguya ye, aw ma fasago ye. A ye hinɛ walidenw na. Kalifa bɛ aw minnu bolo, kɔrɔkɛden ani dɔgɔnin n'a bɛ du kɔnɔ, ka n'a miiri k'a fɔ ko fu don, a ma wolo ɲaman na, jigiya ni balimaya kama a b'i bolo, hinɛ waliden na. Walahi, ni waliden bɛ du dɔw kɔnɔ, i bɛ sigi, i b'a dɔn maaw sigi cogo ma ko nin ye kalifa ye, du den tɛ. Denmisɛnninw kuma cogo, u haraba haraba cogo, i b'a dɔn nin ye dutigi den ye, nin ye nan fɛ ye. Ɛ, kalifa ka gɛlɛn. Maa min ye kalifa labila, Ala b'i labila dɛ. Aw m'a ye jamana ni jamana wulila ka kɛlɛ kɛ cɛ kelen pe nɔfɛ kalifa. Cɛ kelen bɔra dugu dɔ la ka t'i kalifa dugu wɛrɛ la. Duguden in maaw ko an nana a nɔfɛ, a ko a nana kalifa, an t'a di. Cɛ kelen ka kalifa nɔfɛ, maa 100 000 sara. Ala ni Ala ye barika don kalifa la. Nka bi, an ka denba juguya kalifaw bɛɛ banna. I ka fantandenya bɛ f'i ye, i t'i fabara yan, y'anw fabara, o bɛ fɔ ka don i tulo la. E ye fantanden, a bɛ fɔ ka don i tulo la. Walahi, hali i bɛ dumuni min dun, i bɛ kunna da a nɔfɛ. I bɛ si Du min kɔnɔ i bɛ kunnada, yan t'i faso ye. Ɔ ne an balimaw, nin ye ne Sɛki Amala Malimu Jara ka baroni ye ka aw bilasira dɔɔni, ka d'a kan bi bi in na ne yɛrɛ bɛ Kayiba Jabate yan bi. Nin baroni, an bɛna a caman kɛ aw ye dɔɔni dɔɔni. N bɛ ɲininkali kɛ aw yɛrɛ la, ni aw b'a fɛ ne Malimu ka mana bɔ fɛn min kan, a y'a ci, n bɛ mana b'o kan, ka d'a kan ne ye mana min bɔ, a bɛ mana 400 ani kɔ bɔ première région kɔnɔ. Nka nin baro in, a kɛkun ye ka denbatigiw de ladi. Kalifa bɛ aw minnu bolo, woloden bɛ aw minnu bolo tunga la, a ye hinɛ walidenw na. Ne bɛ n ba fo nin yɔrɔ la, Nɛnɛ Jakite, a bɛ Segu, ale bɛ dumuni bɔ ne kɔrɔ, a b'a di waliden ma. Ne Malimu Jara, n ye gɛlɛya yɔrɔ bɛɛ fɔ tunga la. Walahi, tunga nɔgɔyara n ma. N taara yɔrɔ o yɔrɔ ni maaw bɛ n na, n ye fa ɲumanw sɔrɔ ka ba ɲumanw sɔrɔ. Ba b'o kɛ, n bɛ n ba fo, Nɛnɛ Jakite. Ayiwa, ni an b'a fɔ sa aw ye ko nin y'aw ka foli ye, aw ka baroni kɛnɛ don, aw ka jabarani kɛnɛ kan. Siɲɛ wɛrɛ inshallahu, n b'aw ka jaabi kɔnɔ. N ye ɲininkali min tɛngɛ aw la, ni min b'a fɛ mana ka bɔ denjugu kan, dangaden, duwawuden, cɛjugu, musojugu, buramusojugu, jinɛw ani wɔkulɔw ani saw, mana min ka di a fɔ, ne b'a bɔ. Ne ye Malimu ye, Saka Hamala Malimu Jara. N bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye sa. N b'a fɔ ala k'an bɛn nin baronin dɔwɛrɛ ma.